bonne ka saga sueni ala ma kalo bo nga ma barobi oui visa ni passeport diam billahi ani o ka fin ou be fin to ou be fin mundi mamati ho ani o fo ibeta warbo ko sheki ani sheki o be suena bonoko valeur beta milona bilai ne kan ata iji kalo kura ne kan ata iji o suena ko sena mame yan dukona mako be yella nena bonne dalen suno kala dili fana ne la wuli kale moto soro ko tara ne taro moto infini no ajere ne te moto nyere taro moto nyu fena sko feni ka haram foi ne ma foi là ça devient sérieux et sérieux intérêt billahi ne ni sérieux manyoy ni fani bache ma sérieux nyala sérieux ni sérieux ni nga nay ja ko me erebe sérieux do ne tadon ni sérieux ani nga nabi ne redo nabi ne nyina yelindo Gramo billahi ne te sérieux do ya glisi oh mune kera foi na me kuma kele fi mega kangar de te ne ko barsa nyanga kuma tam na do ye kuma tike nya fama wo walai mais diliga moto na soro karamo inotala ne notala billahi kana sira ai foi nyama ntaka sira ko comme tentigire mai ma kere kana sira awo mais karamo ni nobala konga kuma foi billahi mata no ta muna tentigini karamo ko ni sheni ilamini o kon fana benete jigdala de ah d'accord ne rêve na nga ketike awo ne ta banaro mais ni ne choche tiketa o sorla ni affaire là awo karamo kaso bonko go be biga wallahi mado ne ta banaro eta bana mo ben sona e bi se kala je ne bena Regardez-vous là. Ah, la mine, c'est la mine. Alors, notre fierté, l'armée malienne. Tiens, allez-y. Zimbo, allez-y. Non, tiens, on est trop fiers de vous. Non, il va avoir une section. Non, il y a un kana fokuna. Kadam ne kidal forum. C'est comment? Non, c'est bien. Tu sais, hein, c'est une autre yena. Ah bon? Il y a des mission. Ouais, effectivement. Il y a une mission. Ah, qui va là, comme il clé flâne, il y a un on n'a pas de temps. Eh, mais philosophe, comment ça? Mission de Dunanga Kokoro, je t'ai dit, il m'a pas bien fait. On ne dort même pas bien. Ah non, là, ça c'est sérieux. Si on n'a pas fait ça, il faut chasser. Mais c'est l'armée malienne. Ah non, quand je vous vois, je suis fier de vous. Voilà, ah bon? et puis, on dort très bien parce qu'on sait que la sécurité est là. Vous êtes là. La mine est là. Philosophe. Non, dans son. Vraiment, hier, Fleck en est là content. Non, mais c'est ça. La joie. Mais c'est ça. Vraiment, il béga mon fort. Il le faut. À quand on faut dire? Mais c'est la vérité. Ah, mais on a sans vous. On va dormir comment? C'est pas possible. Non, mais j'ai moins sécurité, Benoît. Comment est-ce que tu peux te balader la nuit? Vraiment. Ah, le matin, comment est-ce que tu sais que tu as baladé là? Ah, j'ai mon sérieux, bandou. Mais Bandou ni sécurité, qu'est-ce qu'on va devenir? Non. Le 7 rési. Il du haut en bas, je suis fier quoi. Mais, au fait, moi fait l'information non fait. Ouais, il n'y a pas de problème. Tu as mis un service là. Ouais, parce que Dili est moto croix dans son. Dili, ah ouais. Kosanina. Ah ouais. Bon, moto en tout na deux kona. Donc, on a enquête d'oka koka. C'est vrai. Bon, comme c'est vrai. Au final, non, il a barré quand on Dili. Voilà. Quand on Dili, mais tu connais la réalité hein. Dili dranga fait ma tour du qu'on a. Quand on a passeport na visa au Bertuna. Si ça Dili ga moto tourna. Elle me donne Nathan le John Tabetuna en tête. Hein? C'est-à-dire on a pensé à ça. C'est pour ça que mon ami Farah et moi, hein, il dort déjà mafia en Kogacha. On a approché Dilimoto et Nanawaratima. Ah ouais, Dilimoto il a du garçon. Ah ouais, non, il a mousson et Koga parce qu'elle pense à toi, quand on bien en sécurité kama, donc Tentigi est allé Tamagno. Elle n'a pas peur quoi. Bon, mais il faut voir des situations comme ça, avec des problèmes là. Parce qu'elle pense qu'elle va aller tourner kama. Or, la sécurité, l'armée malienne, vous êtes là pour tous les Mali. Elle est Bamako, mais vous êtes ta mission à Kidal, vous êtes ta mission à Tombouctou, vous êtes ta mission à Gao. Mais est-ce que tu as toujours le temps pour elle? Or, la sécurité, ça commence par soi-même. La sécurité, là, ça commence par soi-même. Il y a des gens qui font sécurité. Ni desera,
il va armer il va renforcer renfort folo et voisin dit na ko dili ka moto la do so na manse wo ke est-ce que manse wo ke il va ni ga ya fo dili moto il la do so no a carrément on lui a dit wallah voilà il doit la nous c'est pas la peine non c'est pas la peine voilà mais sinon là c'est ça est serré a fo dili c'est le problème c'est dili effectivement mon frère l'armée malienne c'est pour tout le monde tu as raison hein l'armée malienne doit être droite. D'accord, comme c'était ces informations. Mais nous on connaît ces choses là parce qu'il va dans j'ai fait l'étude les droits calanqués. Ah bon? J'ai fait le droit privé. Ah oui. J'ai fait le droit public. Oh, j'ai fait le droit social. J'ai fait la criminalité. J'ai étudié, papillon flâné, mais il n'y a pas de travail. Nous sommes des diplômés dans la rue. Ah oui. On fait comment? Mais c'est ça. Ouais. On fait comment? Il n'y a rien dans ce pays-là. Non, moi je suis fier de toi. Aka, vous avez raison. N'est-ce pas? Il faut parler avec elle. Il va la calmer, quoi. La calmer. Il va la calmer pendant un temps. Mais il n'y a pas de souci. Mais, dans la seulement, mais l'enquête d'eau à lui, quoi. Il faut faire attention aux femmes. Vous savez le problème de la CMO. Je vois. Toi-même, psychologique. Psychologie des femmes. Montrer que c'est moi la reine. C'est vrai. Il veut montrer à tout le monde ici que c'est elle la princesse. Hein? Mais nous, on n'est pas prince en tout cas, mais on n'est pas esclave. Mais c'est les femmes aussi. C'est les femmes. Il ne faut pas que vous croyez dans le piège là. On fait quelque chose comme ça. Non. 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 Ah bon, il va là. Tabali carré flé amabo. Hein? Non. Amantle. Ba. Batama. Ojori. Alhamdulillah. Basila. Batasi. Yo mala ne ona toria. Wa ana todi ni. Ana todi ni. Ouais. Ni be fin ne wo. Ole ja to je wala. Batasi. Chamo. Sune ba do ngani. Ma do. Mo ko mena. Me dem fin ne wo. Ini wuluma ni min kadi dure deran fini won be won wala wuluma fonfe wuluma trop do babwa wala chamo mana do chamana disache mana ngamana bana bo kabe ala yi da mana yara makebulu dungo mana bana chayira buya don sa no wala ni mine ama siga war sara yare ay war ko tala sarne nana fo kadi wata komake awa chamaga kilenu wala batma yama ni nana fo kadi wata war go re tala kana suka chamaga faga duye yayi bonni ne raga che kwa ni fo kadi ambo dimo mais batuma ibaro ne ma mu famu we ka kula sadi ebina dungo do ebe tati imana no doro ebita ere ni mugoma ni nyoyo doro ebita alika le dondo la ka to nga boroge bonni ti bashi sa kodi oge nyame mina lega na boroge me clip ne mi dai na turu mina sigi clip ora no era akil na no la sa amala am do sogona na boroge anga do sogona ka boroge oge ngona ta ke chomo ga ka to anga nyanga wala sisa ira imame kwa ngale ko do sokono kwa ngaboroge aka do sokono chemo josa ai kabina damene nya fiye wonte dwala ere ma foko ne fade be États-Unis wa o me chemo ko kana mo ai mo fo ala kana mo mo sa ko ne fabe me kana maluke ne ko ngaboro ni teki malu ni vina kuma do de fuye ere ma foko ne fabe wa ko ne fade tai due ko ne de be ka akobe nyana ete ne terige al ni ne mammi nyana bo e ka nyana ba aidu me bi ci ga bon khoro dia aidu kana le busa ci mo ko sa tanga e bi mi yere ko chen mo ore yenga fini ta folo e be fini da do fini keme bi duru te mbasraw keme saba
cece mo me keme fla di mo sa keme saba dosa me keme saba keme saba awo ma di mo na be do ay do ntoko kana le sa kala ko ntoko ko ngana fa fani ba mo kana le bi deli ay ni toko kana fa la oh na ta sa bi do ya voilà batosi am siga do batosi ba mi me ya et ça fait il va avoir madame flaka gelen quoi chamo fata yoro chero mais dongo abina fanya fie choko mo chamo fa ke maka choro ba do la do ya bo demsani imam mara choko kana to kata do ni muso choro ba ka mai ne ko no ba ambura burshi de kono ko no ba do achi mai be ko no ba do mo ko ni muso man tisika do so kono re bo do chamo ko chente o choro ba ne amana fuka ma mara choko anga buya do ni suna be ba do ma mara walai nga si se ba ma ka choko mina ça fait ibita su comme ni nga chere flam to kata gera do ne ka orola so ndo be ne bolo ami table no wuli en no mi wele su fam to kata baro ke suno yanta ngoto ya na asno ayab sika dombio ate ai sama ama ke da na ko ti bashala ayo ni kote oh sisa bo sisa no kuen sayo ouais nimine nies la ko komade abi deni okay ouais yoro bana ni jari voilà amakete abo batosi okay ay Pourquoi ne pas fier, il faut faire attention parce que les situations sont là avec la code qu'elle là si les Maliens ils vont penser que nous sommes devait commander genre quand tenir la nogo et ça dit era droit tenir mbila ça dit mal armé absolument tout est retient quoi tu sais grand ami si ça tient qu'à moi n'era hakina il va me le tient faille quoi parce que ni mo to aga nge chien que les chiens flana me da pas ça va na me tout la dourna me d'accord mon frère Ok. Donc, il y a non, merci. Kabla. L'ami. Et Dili. Ako gara toli. E manya sora ko la. Dili. Au fait, moto ko ina. Ya klisi. Mena ko in la ni jinyama jole alpi. Parce que ne rete ka fori famille ko ina folo. Bien fama. Nugo la munu mujima jole ku kerande. O ma dudu te etse kwa yanga tike ya. Ne ra bulu sama so moto jole medala e ma sika kuma jole fo ifo ne yena. Dili. I jonga feno tien fiena. Ne be para la faso de ne te para la e. Donc ne be nga barake to gomna. Ibene to nga barake ti. Ni ay ne be ga wuli ga njija e ka moto go la ka enquête kaka ko dor. Sinon mogo chama be olu be weleli ke ku ka fentu na netita me mogo nga demsenu de plagata olu be ta enquête ke mais ne re de willa e ga motogo la ngoma enquête ke mais bi agli sigiri ma nyenyi ni jinyama jolela walma e pologo munu ifana ga donga fo ame para la faso de ati para la mogo kelenye ya foma wa dusumay ko dusumay ngo dusure be jechen la men e de le ka sawalisa ha kana dimi dili korasa adusere mayala kramo au fait nen dili ñogo soro kare kono awo kaka moto retunna nyala joga kuma su be fa a nege o sila te gala me ay adusere mandala wallahi ya ka haramu ha ala kanu kadini masa ama fla benini kensa kana dimi ñangora sa mais kramo au moins si ale bana dimi to ko akanga na me o fana we dili le kuma su be fo dili kare kono dili ma so ngane la fo Christine ne nana Christine ka kuma Christine wa Christine fanye kare kono mais a femme ça la mini dessous de dos ay nyam femme ça e ki tege de dessous ga moto ma yebawa ta joli na moto joli ni ple dili e fana sa ne a fi ni chobe kuma la ma digisa iye muso di sa muso dessous ga ma sa la mini aya femme mais kramo kuma sugu te ma mu ne fo dili abena femme ne be fe ka femme la mini ni dusu buana hakiliti yelike
Aho e della. Dusu mana bonya togo togo. Awo. I kan ka lamɛli kɛ. Awo e tiɲɛ. Mais komi karamɔgɔ ye kuma na. Awo. Dili n bɛ taa n bɛ n ka enquête kɛ hali bi. Awo. N'a ko kɛra cogo min na n b'i wele. A bɛ ɲa. I kan ka mun kɛ n b'o dɔn. Awo a ka bɛn a la dɔrɔn de ka di ne ye. A ka bɛn a la dɔrɔn. Lamini a ye bɛn a la. Awɔ a ye bɛn a la. I jɔlen mɔgɔ dɔ la. N'i k'i jɔlen mɔgɔ dɔ la. Bamanan y'a kɛ kɔrɔlen ko bamanan y'a kɛ Dili ne ma fɛn ko maa kelen fati ala ye wa. Lamini mɔnɛ don. Iri y'u ye Lamini dɛ Lamini bɛ y'aw datugu dɛ a fɔ de ko maa bɛ datugu Bamakɔ yan ni épreuve t'i bolo de. Comment que mais ni to e mu tere ka sugu ye quoi mais e de b'a dɔn ne k'a fɔ ne ka minɛn de ye nin e fana bɛ k'o layɛ ta cogo di ne est-ce que ne y'o layɛ ha ne y'o layɛ wa o ma ye tɛ na mobili min jɔlen filɛ k'ale kunna elle s'a prêché kabini an jɔra e bɛ ka mobili layɛ i bɛ ka Batoma ka demersi gositɔ layɛ ni sa bɛɛ n'i y'a i jɔ sa i jɔ cɛ ayi sisan ha Kubakɛ ne t'i lamɛn sa i ye Badara nana yan Badara y'a ka fɛn di e ma k'e ka t'o di dɔ ma e y'a laminɛ ka t'o di muso ma e m'o di nin ma e m'a di nin ma wa Badara ne taara libéré de dɛ e m'a di nin ma e m'a di nin ma a komi Badara y'a ta bila tan ne ta tɛ bila tan dɛ walahi ne ta tɛ bila tan nin ma bɔ ne ka minɛn san kuma kalama dɛ n ka wari di yan an m'an ka teriya continuer sabali sa ne kɛmɛ fila di Musa jɔn ma ala ka Musa an ka teriya ka gɛlɛn Musa ayi san'a ka taa ne ka fini ye ne ka n ka fini minɛ sabe an ka ɲɔgɔn sa sabe e ni ne filɛ n'a ye dugu kelen ma an ka ɲɔgɔn sutura sa e bɛ an ka ɲɔgɔn sutura muso ka di n'i ma ɲɛ muso ka di i tɛ wari ɲini e kɔni b'a dɔn an ka ɲɔgɔn bon ne bɛ ɲininka o an fitinin ma k'an to an ka village la bɛɛ kɔni b'a dɔn a tuma kun ka di e ye waati min na e tun bɛ qualité minnu kɛ cɛmɔgɔ ne san ta tɛ kelen dɛ ne ko n fa ka sɛ de sonya o ye ne fa ta de o ye ne fa de ka sɛ sonya mais ne taara fɛ fa ye san e tun b'a ka sɛ bɛɛ sonya mais o ye ne fa de ta ne fa tɛna fɛn fɔ mais e tɛ e fa ta tɛ ne ta ye mais ne teri de est-ce que e fa ta de ye ne ta ye kana n fa tɔgɔ f'i ka mana na ayi mais e fa ta tɛ ne ta ye ne n fa de ka sɛ non jamais de la vie non jamais de la vie ayi ko n ka wari non ne t'i jɛ bɔ n ka wari yan kana n fa tɔgɔ ko n ka wari yan n b'a di n ka wari yan bon sisan ala ka masa sini sa kala ala bi deli wala Kubakɛ wallahi ni ma n ka wari ne kɔni ne tɛ se e la sina ko tɛ ayi non yarɔ ne tɛ se e la ne tɛ se ayi yɛrɛ sɔnnen don ko ne tɛ se e la E tɛ se jɔn na ayi an tɛ se la wallahi an si tɛ se la an bɛ kuma ɲɛfɔ ça c'est le vieux mɔgɔ ne ma fɔ n ka kana ne kɛ manamana mɔgɔ ko ne ta ko yuguriya la sa i b'a dɔn an ka armée ka d'an ye de wallahi n'an y'i ye ten na an miiri bɛ jɛya de ne fa kun ko ne ka don ten na ne ye ko cɛfarinya tɛ dala kuma ye cɛfarinya de kɛwale armée Mali ye kɛwale yira u la an b'aw fo k'aw barikada an b'aw fo k'aw barikada an b'aw voilà i filɛ n'i y'o fɔ n b'i tulo fara Bamananya ke korolingo bamananya ke belalu igwe ekanyera la jema ko da wono skelenga malika penalty je wala di mo na meto na nanti mo la minne no ne tiya fa la min mango wala mire oye relation a fele fama be ma amne ka soro e pere buti golo de Lamini te alni Lamini nga président na fiya yɛrɛ jalaza wallahi alni Lamini nga président nana aba ko ɲɛɲini ji ɲama jolinari jamana kɔnɔ yan maa de bɛ se ka minɛ bilen ni ye pere buti wa bamananya kɛ kɔrɔlen ko bamananya kɛ
ni nyina bera de ne ba awa abi comme na fanere nyina bilare ni jibele ka suma isale bene bole te jonga ise do ni gira ay sens ke na wa awa ima nyi litri gele me do bolo nyo ke do kono o tara no yi isa si ga mokola ise bi ga mokola ne ba awa we ay kene mo ko do won kini ma ko daga mi sai kira sai bita sa awa nyana ma ndi do ngabane e fela mo bo ay foi akay ple minere la ne bora ga isansi ta sa ple bela ne bani madura a ple doni mi doni gira tro se wala ne wi isansi nyata sa oni se bera e ga bilita no mala jeta bum fene jime ni sai bera mi bolige kam akay ketara atara ya Allah akay sai bera ni ya ko to fondi kulo farasisa ka donc lami tiens ni afie ka to ko do ke tansati ni manga kuma fa est-ce que ni afo lamini ha wala bo afle temo ni afengi ki kuma to temne ni be to mana kuma san abel ala tin ni nwa ngushi billahi sai mo yamda gri so mi bila ere kuma to na ngoshi ko ebe ne ka fini ta ko di muso ma muna ka so warte tanga che ni ma fungo ma warsara wa ne bi ka fini ne ba warsara ni ka kana na shege ne kuna da ai ne bi kuna da ai da bi kuna da no fu badara take ya ali sini fe ma bola ne ta walla ma fiye ka blade ni ma nga warsara ni ma deni kulo nyene i ka fa ni kulo yi ka bele ati ni ankle kan boite e mo ko marché du don non amala fo ni ko che mo ko ako ko into gara to godi de vadoro ni foi ma boala iya fo to ko minare foi ma boala ko eprevu numa eprevu soro ne o de fe ni ya kilisi foi ona soro ino tala ka ba mo ati sika foi de ke ko o prevu foi tale bulare be mine to ko mo anana ne mi ko anene te anna pagamadi o ye problem tala ala ka subu ami mina konna na apasi foi tala wala apasi foi ta patroni awa siriara kongori duaba awa siriara kongori duaba nganga kemesa ba kenya fi mo ma di mo sache eti ni no ni mi la ke da sai da ade ni ma fie ka cha ibna walde ni la se kungo ne te se la ne be se ala jo e ko ke ba kulo ni ya kulo ni ke chemo ne mi nyenyege ni mi nyede nyege ka fu mo to ere ma fo ni eprevu be ko mo ko se ka mo ko dadu ko ay mo fo changa sigi sache ay me ma fo ni eprevu mo ko dadu ko na ka mesa ba eprevu ko ne bolo kemesa ba ka me be bla ke ta ndatu o de na ka eprevu be ne bolo e chemo ko va na tu pleni wala Abujaili bena malosini Abujaili bena malosini wa luanze juku bebe jeni sini Abujaili bena malosini Abujaili bena malosini wa luanze juku bebe jeni sini Abujaili bena malosini nebe mi fo luanze jamae aya klama jene kalangana nebe na bi fo jamae ete se ka moko datuku kasoro perebuti bolode ni perebuti e bolosa ebi idake kaside Abujaili bena malosini sa Abujaili bena malosini wa fama jugu bebe jeni sini Abujaili bena malosini Abujaili ala Korong kamelen tenjige ni ke perebuti boleh terserah masih datuga Abujaili bena malosini Abujaili dili jahili bena malosini nde sali Ramo isi idu ni so ngadi bi wallahi rega kuma tadi ga kuma do wallahi ina kontani yara mamme ma fokon eprevuti ma boluko sherati se ki nomne wa fio wa ko fnakera ana condition do de condition juma fantani wartigi mana bla nyogona fama bi dature fama be wartigi fandangen datu go o sharia de yele mana wati yele ma be jena tige fembela bo jinye yele mana
Moi digne de yelamana sali. C'est comme si ni be fait comme roda tuguna sur ni 70 bolo. Walma ni nyama tiye kolawa. Ibi fula. Abeni modu go chesari yelamana. Abuja ili bena malozini nde. Ni korma tige don liku. Sali ebuka nyine fendori ko. Ni sonjare de kanini. C'est-à-dire magnifique. Ni iyo ko ke ka klaka donc a foko. Bor ala rebe ma da iri la wati do la quoi. Magnifique manage chogo dambiladi. Bo ala de be ara madindo danyiru la. Abeni bodu goje. Ni asele adandugu de goy. Oh, ni ale sele adandugu di. Oh, jone sele adandugu saka. Abuja ili bena malosini. Te koromatika li fere. Ai koromatika te. Ila jone koromatika ni jome nyogona. Ika musuki. Jo. Dilisa. Karamogo fara dilila sa. Dili de ma afoka le ba mbeda tugi akona ka moto maiwa. Oh, ja tintigi mbale bulu. O tintigire na abi. Oh, kanasa kanaka bina anketike. Oh, epere buta le bula ti dili bulu. Amanya we ra dama le kala ka bla nyona. Ama desere. O bla la nyona de ngone de wula fara. Nyine tuma do tintigi ni diliti akume diliti foka da. Ngo tintigi oko depuis tintigi oko hauda do nisrana. Parce ite ale tei feni ay doninga ko koronfe boni doninga koronfe doron ni dimne to ka tamasege kanefo. Nduk mo sukran ngaga dilla. Allah wakibar hauran. Ni tintigi kuma hauran doro bakrefe. Aka haram tintigi afima hauran. Wadobe no we mashiban. Ni tintigi kuma mashiban doro buli. Mena korofe mo nchelare wa mune. Bismillah. Mare bse ko ne drusi kiti ko ran fe kamewa. Ikangu memene. La jidda hayla madras. Mo dilere donc afa be somi ngono bi adi ma bare mi nyanga. Mo dili tresit sa asafrule lamini talendoron lamini talendoron dili gerlanna ko kam ko ini chekui. Ko wallahi idune dunane ni sari chesi sa. Parce akala lamini era kono kalebe nord la ngap mega dili ke rebelli. Ako masiban nongo tusu. Ala tusu kora de itigede dusuka. Ode tusu e. Dili do kuna jara kwani. Da ko basitan. Allah wakibaru. Ngo chesura kando fene dalala ka fa. Ka fatu mena dili bora bana ya. Ngo ne kanga fode sali orla mo ni sonjala. Sakara e kanga fome. Basitan yele. Dili ibi moko salare ko. Dabla sakara mo. Basitan yele. Eri choro be se bi dili la fa. Ebi moke bo dili la. Dili ti ma bari bunya. Ati ma ba bunya de. Ifene ngo dabla sa. Ai dili flene dili nyamushindi. Yamushin koro fene. Moko ndige bole ne be wole ko yamushin. Aka haram. Ni tela suraka o fe sigila. Ni nu sigira. Ni te suraka kame. Ni nige ba commencer ka bole ro fuku. Yamushin. Yamushin. Jago don jugera ko ni. Bismillah. Ngo abura sama woro francere fe. Inyaba yandi ngono ne ukanga ne moni manjoya. Karamogo. Aka haram. Na mesa. Amena figure la sa tunga classe Aisa. Moni dili Allah wakibaru abura sama woro francere fe bikui. La jira de la minte maganza yi. La minte maganza yi. Ibi tonne la drone be dimi go. Kan sa kan. Ne be dimi go ne afie ki moge bon mo la to ko akoromatike ne ta. Ayi ni ko kere de chogoro bay. Iba lagi. Me tie ki moge bola ni dili bor sanga enne soron mala dili be mufo. Aka kuma ne ka foi. Ayi dili ya mushin ne dali. Dili bonya mele ga obena bone ga karamo. A cause de ebe ga mige dili la. Ko jejme. Ibiga ke wale mkala ke. Ke wale nema ke wale fake. Ibigi mogala. Nema mogala re dili de amuke on bela. Me eske ta kera ro dili amuke la. La jidda hayyalla Muhammadu Rasulullah. O kuma ekumbiya. Ese ekumbiya don. Karamogo. Mo tekili. Ngoni yoro nyi to nyoro kuma di. To nyoro kuma lo wa fuku mo tekili mo tekili ni. Obo. Alebe ko kola tour de bola. Ka sabali be gane la mene ga ntafo. Bo kom dili ga tanga bene ka. Abene bonya. Bo ameni kuma ke. Anga temeni baruwere ni Clara nele taraso kuma bi moge bodila karamogo no fale na damina ni yengwele ni nyinda dwala ikafo matu parce que karamogo flele eta to bega jugari nabasti yeah nabasti ekora inichi